nya afo awyenwa ambe ala kira sallallahu alaihi wa sallama ala ye cɛ min bonya ala ye cɛ min kɛ nɔrɔ ye k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ dibi farala ɲɛ k'a kɛ dɔɔnin jidila ɲɛ dɔɔnin bɛɛ dɔɔnin o dɔɔnin bɛ yen a bɛɛ jidira ni ala kira ye sallallahu alaihi wa sallama sariya dɔɔnin jidira n'a ye siyansi dɔɔnin jidira ale tile de la fɛnw bɛ sera ka dilan cɛba min tile la kabako minnu kɛra o ye an k'o kabako dɔw fɔ ɲɔgɔn ye an k'o lamɛn don ko n kumana aw ye an ye sanayɛlɛ an y'o kun don yɔrɔ min kalo cira ala kira ye cogo min an y'o ɲɛfɔ aw ye o kabako kɔnɔ an ye dɔ fɔ aw ye farakurunw ye min kɛ an y'o ɲɛfɔ aw ye o tɛmɛnen kɔ sinɛ y'a weleli min kɛ ni kira tora sinɛ ka tɔrɔmada kunkɔrɔ sinɛ ka taa sin n'a denw ma kana an y'o ɲɛfɔ aw ye sinɛ taatɔ ye kumakan min fɔ arabukan jɛlen na an y'o ɲɛfɔ aw ye an ko sa n ko kelen bɛ an bɛn'o fɔ aw ye n'o ye koro ta ye an b'a fɛ k'o de lamɛn asilamɛw ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye a fɔcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya ne ye a minɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya aw fana ye ala ma ni kɛra nabi ɲuman in fɛ nabi ɲuman min an bɛna kalan daminɛ koro ka kisa an bɛna daminɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ aw bɛna dɔn min don n bɛna min f'i ye a bɛ hadisa kitabu minnu kɔnɔ minnu olu f'i ye i b'olu ɲini i b'a sɔrɔ o kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ k'a f'i ye a bɛ kitabu min kɔnɔ fɔlɔ o ye hayatul hayawani kubra ali dumayri a nana n'a ye a ye kitabu la a ye hadisa minnu nati darqutni o ye hadisa nati bayhaqi o nana n'a ye hakimu o nana n'a ye ibnu adayi o nana n'a ye ka bɔ sayidina umaru denkɛ abdulahi ma sayidina umaru denkɛ abdulahi ale kelen de ye kalo ye ala kira tile a kelen maa si m'a ye a faw m'a ye a mɔkɛw m'a ye kira ni sahaba si m'a ye ale kelen nana fɔ ala kira k'ale ye kalo ye kira dakojugu a la ko ni abdulahi ibn umaru k'a ye kalo ye k'a banna ko silamɛw ka sun silamɛw sunna ni abdulahi ibn umaru ka kalo yeli ye u ye sun tigɛ n'u ka kalo yeli ye wa abdulahi ibn umar o de ko anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ala kira ala makishin ne majidirama kana fi mahfalin min ashabihi dunula sabo jamakulu cɛrɔ ala kira sigilen b'o cɛrɔ a bɛ ka kumaw ye a bɛ ala ko yir'u la yɔrɔ kisa ninnu mujiza ninnu n'i b'a lakali mumini ɲuman ye a bɛ dɔ fara a ka limaniya kan a tɛ sigi a miiri tɛ da foyi kan ala bɛ se fɛn bɛɛ la wa ala kira ko ka d'a ye ala bɛ ala kira fɛ ni min ye kira hami ye ala b'o kɛ ala kira ye bon ale fana b'a ɲini fana k'a fɔ ala k'a fara ala kira ka jaba kan don la cɛ dɔ nana ala kira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ala kira a ko sun caman tɛ ne tɛ se sun nafila sun na ni sunkalo banna sunkalo yɛrɛ n tɛ se k'o bɛɛ sun n'a baara sunkalo la n tɛ se ka tile kelen sun ala ye o tɛmɛnen kɔ faradaseli 5 tɛmɛnen kɔ n tɛ se nafila seli la ala kira wari tɛ n bolo ni n bɛ saraka bɔ yaro wari tɛ n bolo ni n bɛ jaga bɔ a la wari tɛ n bolo ni n bɛ saraka bɔ ala kɛra ne yɛrɛ kɔni bolo surafana tɛ ne bolo min jigi dalen bɛ ka surafana min kan ka taa ala sɛgɛrɛ lahara f'a mana kɛ ne bɛ e ala kira fɛ e kɔni kanu bɛ n na n b'i fɛ kosɛbɛ kira ko a ko yuhsharul maru man ahabba a ko i m'a fɔ k'i bɛ ne fɛ wa ala ko alikiyama don maa bɛ jama maa min fɛ alikiyama don ala b'i n'o kunu ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ ne fɛ ala ni na kunu ɲɔgɔn fɛ ni maa min ni ala kira kununa ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wasallam o ye kisilen ye ala ka kira kanu sabati an dusukun na ala ka kira kanu sabati an dusukun na kira sigilen b'a ka sahaba jama cɛrɔ idh jaa arabiyyun min bani sulaymin bugulama dɔ n'i y'a mɛn arabu bolo arabi ka lifu kɛ ka ayin kɛ ka lif arayi kɛ ka lifu kɛ ka bayi k'o kɔfɛ o ye bugulama ye bugulamɔgɔ hali n'a sɔrɔ i tɛ arabu kan fɔ sa sanko n'i b'a arabu kan fɔ n'a fɔra ko arabi ayin dɔrɔn ayin arayi bayi yayi ka ayin kɛ ka arayi kɛ ka bayi kɛ lifu tɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye arabu ye ni bugulama dɔ de nana ala kira sigilen na bugulama in ye kabila min bɛ arabu fɛ ko bani sulaymi ninnu kun ye kabilabaw ye juhaynataw ani masinataw olu ye kabilabaw ye arabu fɛ ani bani kilabu bani sulaymi cɛ dɔ nana ala kira sigilen ma
qad sada dabbada asra tara kungo kono atara donso yake ni ndoyi ayed kungo be kurba ama foyi soro na be mim fa naka kala kisay wal man naba ka wulu bla minna ni wulu bo mine no bina ke somo ka najiye ama foyi soro fo ngoro ningele koro ay ngoro en soro minge ama do wada kala de ay ngoro bulo flasri nyefe sem flasri ka bla ka furo kono anata asigina abina ta aka somo segere فرأى جماعة مهتفين بالنبي صلى الله عليه وسلم أنا ناصر الجماعة كلمة كيسيك على كرا لكوري كرا بك جماعة واجو شيء دسوكاسي من بالا ناترا كنا فويس رونغورو نينغو o dusukasi kele min bala ja fendo be adama denka here bo fensi nala ja aleka here be ngoro ni mirenila aka here kera muna mangoro ni fa kungo kono aya nyene mato ja ka here bola ngani ami ko bala kuna ngoro di demesenu mo o katlo ngaka naide ni fen jama benna koro nyene ma ama fa demesenu na ya mena olufene koso ka bina na demesenu hine koso ala bina hine ale fenela ay jama ko le arakira sallallahu alaihi wasallam ay kanto ala man haula il jamaa akoni jamaa la kor le majinna ukama ala hada alladhi yaz'amu annahu nabiyyun ko chami ma fa na be kamano na kambo ko kale no yima yake yaro fatoka fa atajugu ya fiyo fo masaka mimbe jamana kuna fa ka fo ko ya le wal mani don baga ba mimbe fa ka fo ko ya le wal ma ba mi mana ke dugu kono fa ka fo ko ya le ako ninche be kuna kuma fo la ko ale no yima yake rabbe chemonene الناس على كرامة فقال يا محمد ما اشتملت النساء على ذي لهجة أكذب منك كم مسوق ومن يقول لا سر ننتج الشلا ما من بين قالون تك كتميكا يا رب لا دايرة مية على بلو على كنا بيمان بنا والمن كراتشيرا والمن دوان بغا ندولا دوان بغا نيننا akinya tiki farangalo ndi kan folo ma folo mbe green ka dai kan oye muso ye ani debesanu muso de ka telin folo ka tebe debesanu ka ol de tuyi ko folo muso de donga di dine la fembe o de koso ala kira bora kul wala domi ni la ilaha illa allah muhammadur rasulullah na farae sayyidina jibril fe ko de ala ka kira du ko len gambi e de kira labambagay o farae domi ani la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ni salji folo minnes sel argan fla sel folo min nana ma folo min ya barake ala kira na fe ka kinyetiya o kira muso de o ye amma khadija tay o de koso sangani wakati bebe muso bawsro minu ni be dine fe ibe muso bawsro minu be o be dine tiku bunya iba soro muso de be bana mini dine ba nyefo dine che baw oni ojugu che muso de ka telinga do ala ko sobe parce que ula fulendo chuko dola ngasa fanga bula yoro dola de bal do be o bo don o se ki de menoy muso nyina ma obetende o de ko so la kira yikanto sallallahu alaihi wasallam akom muso nyuman kele ko aka fsa che bakelen muso nyuman kele ko aka fsa che bakelen Quran aya na leko fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah ko muso nyumon ibasoro de ala bato bagawiye muso nyumon ibasoro de buka tafabulo tanga ka bo jena moto jena yake muso nyumon ala ko ka fe minun tanga ubo ke ala ko ka ubo tanga ko ka fe min ke ako muso nyumon bo ke ni Quran aya na ni ala kare kan do la ko muso nyuman kelen ka fsa muso bakelen che bakelen muso nyuman kelen ka fsa ni che bakelen ala kare ya fo ka dani rodeka che kando kirama ko muso manyogol la soro nentigi shila yara ba fa wajuli kala no ko nentigu la gushili nu ba fa ki la gushi ko ne ko cha nengundi mbewa ko ka cha nengunduma mbewa ko muso manyogol la soro nenguntigi shila mimbe ngalon tege katemega che fo ala kirama ako falawla an tusammiyani al-arab ajulan laqtaltuka wasurirtu an-nas bi qatlika ajma'in wallahi akoni ngunzirana de arabu kanana afoko nye matelinye ko ju ne ko ne fra kam maw ni so jani fra le che ne fa ala kray akon ngui fra sa kam maw ni so jani fra le
ayni fawara sayyidina Umaru girna ka wuli akoy ya rasulullah da'ni aqtuluhu akoy alakira akoy te boni chayin ngafa sayyidina Umaru yofo فقال صلى الله عليه وسلم كرا كانوا نيه سلامين ناني مدينه او وقت فلو دي ني كوي كرا مدينه دي تي كان على كرا كانوا سيدنا عمر ما اقول لا اكون دبوينا تي يكافقا اما علمت ان الحليم كاد ان يكون نبيا اكو عمر يله ما دونوا مامي ni munyuna ma munyune mami mbesabali ko koroka munyo akui madwa ba munyune nsuri yana kumeke no yima yala bolo ma munyune parce que ni munyuna ko kokoro binya ko be fen sumani ndo kabla ma do bi ni sida abini ni wakati ni mingono sumani no wakati ni tebela dura bana do rabu foko ni munyuna wakati mana tebe ha iye munyu minke ko wera nana uba ko karta te magwanza ha ko karta taran fa domi wallahi ayis kama foi fo afa afle ko labangara ni munyu ne ma fe fo ja strategie shi ba nendo ma fe fo atara fa do ko atara se karta ko iba sura ya danga de mo bi ke fembele jele ala kira inde fo akoy maddo umar ma ko ma alimta anna al halima kada an yakuna nabiyyan imadon ka fa munyu ne asuru yana beken no yimai ako katui ثم أقبل العربي على رسول الله عرب كما دوفرما أي يشين على كرما على مكشين مجد كرما فقال بولما ينقو على كرما أكو واللات والعزى لا آمنت بك حتى يؤمن هذا الضب أي بلو دو أخفروك نقرو كأخف كورونين سيرلين أبو أكو ينكال اللات بوليلا ينكال عزى بوليلا نمكن ينجو يبلو lata ye ko Allahu ye jetoye ku ka muso toda min be ko joye o ye lata nati ko azizu ye Allahu ta'ala to ye ku ka muso to yin o ye uza nati ko mananu ye Allahu ta'ala jetoye ku ka muso to yin o ye manata nati ayi kallata bulla ki kal uza bulla ka koroni bo ko fli kiranye koro akoy nete soyila abada fodi nin koroni zona jaka hera bodilla jafariya dobe ka bara doke maka here bala jafariya dobe ka taknyambola jafariya dobe ka bara doke ka here be wolo kono ngasa jafariya dobe ka taknyambola ay koro bokada koro bole ko fili alakira nyeguntlena la sallallahu alaihi wasallama ako muhammadu amma ma fa ko ya rasulullah de ako muhammadu de ako nenkali ngallata bulla nyankala anga uza bulla nete limaniya ka doye ka dinena foni koro in limaniya ka doye ka dinela no sera ka ke era obe mo nyana ko ni ko tsika o nde ko gele tsika ke fiu nin fole ala kala yikan drama sallallahu alaihi wasallam ay kun lo ko ka chefle ay consulik ako chema ako in amana bi ni koro so na dun chego in amana bika amantu bika ni koro in limana ni ne rebe limania kila ko kila ala kira ko yella dudi ako yella dudi fa qala sallallahu alaihi ala kira yashkuru ma ko ya dabbu ako e koro ako koro yormi fa kallamahu ad-dabbu bi lisanin taliqin fasih arabiy mubin sarih yafhamuhu al-qawm jami'an kira ko ngoro ma ko e koro ala kira kuma nyogonya ni nenye ni kanye kamin wala ledo na jeledo alabla lendo arabu kando min bangnendo afranfasia lendo mama bekeneka betlo be koroka wele kana mama bekeneka betlo be koroka makana koro imvo koroko labbaika wa sa'daika ya rasul rabbil alamin ni lamne nyebene egedika kunanjai danfen bela jele maka chide koro inde fala kirai ako nyi lamne ginye bebe ne yedi ka kunanjai danfen bela jele maka chide nyi lamne faqala sallallahu alaihi wasallam ala kirai kanto ala makshin ne majidira kirama ako ngoroma man ta'budu e koro yerebe jin bato e koro ebe jin bato kirai koro nyininga ko koro ebe jin bato koro ko الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عذابه أكون مسامين باتو مسامين قال العرش بك سانغولو سانفه نوي مسامين باتو
masa min ga fanga bɛ dugukolo kan n'o ye masa min bato masa min ye sira bɔ baji kɔnɔ n'o ye masa min bato masa min ka hinɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ n'o ye masa min bato masa min ka lazaba n'a ka funu bɛ jahanama kɔnɔ ne b'o de bato koro ye nin fɔ maa bɛɛ kɛnɛ kan bɛɛ tuloma jɔra nin don adamaden ɲinana fɛn bɛɛ kɔ sa bɛɛ sigilen bɛ ka koro de lajɛ a bɛ k'a fɔ koro da ni koro nɛ a bɛ k'a fɔ n'o de ye bamanankan jɛlen a bɛ k'o de fɔ nkole faqala sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ko alimakisi naman dira ma a ko faman ana ya dabbo koro ne bɛ ɲininka ne yɛrɛ ye jɛni ye ne kala koro ko anta rasulu rabbil alamin e de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ciden ye wa khatimun nabiyyin e de ye nabi ɲumanw tibabaga ye nabi ɲuman t'i kɔfɛ nabi ɲuman si tɛna e kɔfɛ qad aflaha man saddaqaka maa kisira k'a ta ɲa k'a diɲɛ n'a lahara ɲa ni maa min ye tiɲɛtigiya n'o sɔnna k'a fɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah wa qad khaba man kadzabaka maa jigi warola k'a tigila maa ta tiɲɛ diɲɛ ni lahara ni maa min ko k'e muhammadu ye nkalon tigɛ faqala al-arabi tuma ni koro yin fo ka tila yɔrɔ min sani ala kɛra ka kuma ɲɛsin bugulamɔgɔ in jɔlen ma cɛ jɔlen tora a bɛ yɛrɛ yɛrɛ kabini koro ye kuma daminɛ cɛ jɔlen tora a bɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲɛkisɛ bɛ ka bɔ a fara kɔnɔ koro yin fo ka tila yɔrɔ min kɔrɔ bugulamɔgɔ jɔlen y'i kan to a ka ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah haqqan a ko n bɛ seereya wallahi k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ ni Allahu taala tɛ min ni bato ka kan ja ne ye n kali lata minɛ sisan o tɛ se foyi la ne ye n kali uza minɛ sisan o tɛ se foyi la foyi tɛ adamaden bolo n'o bɛ se ko la ni Allahu taala tɛ wa ne ye seereya de k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ ni Allahu taala tɛ o tɛmɛnen kɔ n ye seereya de k'a fɔ e de ye Allahu taala ka ciden ye tiɲɛ ma e de ye ala ka ciden ye tiɲɛ ma wallah ينكل على الله لقد أتيتك وما على وجه الأرض أحد هو أبغض إلي منك نبني متمامي هذا دوكلوك ما بدو كلوكا ede kun ko gone katma be ede kun konia bene yoro katma be ka mini matmami kana njuyi kuna ndu suka sile bena njuyi kuna matmami du koloka mama bia ni ka gonye ede kun ga gonye katma be ka ako wallah nasasa menkal Allah la anta asa eflen lari minasiza ahabu ilayya min nafsi ikadinye katmen yara kunka wa min waladi ikadinye katmen dinga faqad amana bika sha'ri nashi kulli man yaraniye wa bashari mfarkulu liman yaraniye wa dakhili nsokono liman yaraniye wa khariji mbana kona liman yaraniye wa sirri ne gundo liman yaraniye wa alaniyati ne ka kana liman yaraniye فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم على كده كان دو تشما وربه نو يبغى سيني اكو الحمد لله الذي هداك الى هذا الدين الذي يعلو ولا يعلى عليه اكو تنومي علي مسا من سرا كي كان كتاني ديني ما دين من بس دين بلا دين تيلا دين من سانفه علي دي دين بس سانفه هذا دين تيلا سانفه مسا مي كان كتوما tanumbe o alai barka da o Allah ta'ala wala yaqbaluhu Allah dinin ala ta min ma shifa na bulo illa bi salatin fi kasali ala kira ni fo nindo abeka fo ye bi kosilite ko kunye wodi beka fo ko ga limani adron ma yare bisa ke mumuni ye chugo de nasru ni kasali nindo kira ko chema ako ala tanu ala min yi kana kata dide ima ni dine mi alle be set dine tawla dine te ra sanfɛ dine ala ta mena fiu ma shibolo fi kaseli krene to fi kaseli ako wala yaqbalu salata sel du verete mena fiu illa bi qur'ani fi qur'ana kala sel te mena fiu fi qur'ana kala qur'ana e jumenye allah ta'ala e kuma ka minun jigi ala kirama ka sharia nye fa kono ka ni duwo ba kono hina yini yoro bala yangata nye boli yoro ba akitabu kono ajigina ni kamiye na ala jena no mako kira ka kana no kanye no yi qur'ana jigina be kamin ka no ya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin o go min fora ala kira iba kalo de kana ako ala kira ko chema ako seli islamiyat min mabulo fi kaseli seli fana temene fiu fi ka qur'ana kala o qur'ana kala ni afara ma ko qur'an o de do de
bamanangan yelmane ka qur'ani ke bamanangan o te ka kele to kanyi o te ni be seli ajigina chugomi ibe kalange no de o de to qur'an ala kala ni foche qala chego ala kirama ako fa allimni ala kala tangala yaro ne bula mai on te dine don sango ka ala don ngunde ala don sango ka dine don be kele nde dine don sango ka ala don wala ne tinta ala don sango ka dine don sisan comme ni ala don ne sababu ye ko akelendo flanantala iko ko dine infine ko temne fiu ko fa seli fere temne fiu ko fa qur'ana kalani ne tinta fendo iten kala ayni fo yarami fa'allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala kiraye cela kala surat al-fatiha ay cek kalam fatiha la wa surat al-ikhlas ay cek kala qul huwa allah la faqala cek leka al-fatiha kalangamme ala kirabulo akile ka qul huwa allah kalangamme ala kirabulo yaro ala kiraka kalanchuoni mata tekele oluta no lu bafo noro dafalembo lutala o noro mimbe direct do kata du sukuna na bara do be do sukuna directement na la ma min ke mu'mini ni te nafiye no ta ay qur'ana kala nafiku nyina amma do lu dusula de na kal na mumuni nyuman de yana abe to du sukuna o de koso ibita wajuli yorola ibe ma wosikilen soro ni wajuli kala be ka wajuli ke do sikilen be ol be ka kashi abe do du sukuna do sikilen be do be yele yerela do be ka baro bla krefe yero minu be ka baro ka krefe ko ni ba do ol amado amasa halo lu tulo ma sango ka se du sukuma na ko ndo na tulofe o kunu bali barola na ko ndo na tulofe o kunu bali yelela amado tulofe sango ka se du sukuma minun be kashi iba sura sero dusukuma directement de ala kara takum bete sallallahu alaihi wasallam salam nyuma minun ba karafe adonol dusukuna masa nafiku ko tede amte do dusukuna kira en faminge cheko qur'an kalanga cheko ako ya rasulullah ya laka kira ne fatiha min mani an yaqulu wallahu min mani ma sami'tu fil basit wala fil wajiz ahsana min hadha kuma fenzene no ye kuma kan ka kuma sabe wal ma dongli kuma min to ne me ka ke dongli ni dongli chama me ni kuma fenzene chama me ma kuma fenzene me ma dongli me min chekai ka temeninga faqala sallallahu alaihi wasallam ala kira yi kando chema abida qur'ani bonya fo aye aka don qur'ani minye ako chema ako inna hadha kalamu rabbil alamin niflaka al-fatiha min kaliye niflaka qul huwallahu min kaliye dan ban bela jele makande do no ya allah ta'ala walaysa bi sha'irin qur'an ta dongliye idha qara'ata qul huwallahu nin donde ala kare kanto chema ako ni qul huwallahu kala marratan shiyakele faka annama qara'ata thuluth al-qur'ani abekum ni qur'an tlasabaye yitlasabanan kala وإذا قرأتها أكون يقول والله كلا مرتين شنفلا فكأنما قرأت ثلثي القرآن أبكم من القرآن تلاسباي يفلا فرانيونغا كوكلا وإذا قرأتها ثلاثا يقول والله كلا شنسما فكأنما قرأت القرآن كله أبكم القرآن بلا جلين كلا مكان مين فيه عبد الله بن عمر ده حديثين لكلي نسابويه ندار قطني يا سمه بياقي يا سمه حاكم نناي ني ابن عدي نناي وحديثا مكو ده نفيه اكو على كده كوتي صلى الله عليه وسلم اكو ني ما مي يقول والله كلا شنكلين ابكو بي قران تلسبيه تلكلين كلا مي يقول والله كلا شنفلا ابكو مي قران تلسبيه فلا كلا ni yaqulu wallahu kala shinya saba abe ko mi ye qur'an dafalen bela jeli kala o de koso o ba fa mo ni qur'an no tara qur'an ni qur'an kala no ye qur'an kala no ye qur'an jingatla maw bi tasigi sadaqallahu kala yoro minna sani sadaqallahu kala naka sadaqallahu kala aba fa be ko ka qulu wallahu kala flo shinya saba be mo ma bi ta bela jeli me qulu wallahu shinya saba saba ke o saba min be ke abe ko me aw kelengelen be qur'an jigi sadaqallahu min kalansa baraji min be sadaqallahu kala nak mam ye qur'ani kala baraji min dama qulu wallahu shinya saba minge o nyugon baraji de ben dima ibe duo ke sadaqallahu kala nan no fe ikam mago la ka nyina ala fe yes shinya saba minge mago ala ba mago nya ni qulu wallahu shinya saba yin wallahi
kulu wallahu shinya sawami na yo kalam folo sanin kana sadaqa allah kala abe komi ere min nana qur'an di yorola iye qur'an kalan ka dafa qur'an kalan o ya dafa be komi ere ya kalan ka dafa baraji mi mina duma ani kene min dayele le muye nubina duwo min ga nala bo duwo jabi iye be duwo min ka kala bi ka duwo jabi iye kulu wallahu shinya sawami go qur'an dafa le baraji asura ndama do be qur'an kono asura ndama do min be qur'an kono ni ala kala kumanuka no baraji ka cha kulu wallahu ya doy kulu wallahu tibenengo ka boy kul ya ayyuhal kafiruna mi aflan nyoy parce que wede be kala ni be rakatul fajr sali be kulu ya al kafiruna de kala kulu wallahu kala ni be shabili witrike imana sabbi kala be kulu ya al kafiruna kala kulu wallahu ni kulu a'udhu fla bolu kala ni be tawafu arakan fla ni boke ni bi namunta ibara kan fla min seli anyin ne be arakan fla min seli arakan fol qul ya al kafiruna arakan fla naqulu wallah ni namu tanina na tawafuke al kabala ibara kan fla min seli maqam ibrahima anyin ne be ka kala ni qul ya al kafiruna iboke arakan fol la qul wallah iboke arakan fla nana ni ni ye u banyo mo datu buka mako fla ni nyon ni ma mi qul ya al kafiruna kala shiyanani abekom ye qur'an bela jelin kala على تاينانية قلوا والله تايشين سبعي إذا زلزلت الأرض السورة بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحي لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نيين كلا شنيفلا أبيكم يقرأ عن بكلا imana shinya fla de gasa daga Allah kala ibe mago bi ni ala fe kake ni mami suratu yasin kala yasin sura kata yasin kata bla way turjauna sura labana ni ya kala shinya kele abe ko ye qur'an be kala shinya ta o bara yide be diba ala kala ko sallallahu alaihi wasallam akwai ni mami qul wallahu kala shinya saba abe ko ye qur'an be la jele ni kala ko bara yide be dima ni fole فقال الأعرابي بولمان يكندو ربه أكو إن إلهنا يقبل اليسير ويعطي الكثير إكادو أم نفلك دو مسامينغا تومبا كونو نو إسلامي توني o masa ni ma enji ni mboka dia ma abo mine abe chamamba di ma srai ni ma enji ni nke ala bo mine bolo abe tlaka chamamba di ma srai ko on makai thumma qala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala kana ni kanto ci masa kuma bina wuli yorami ako ci ko alaka malun yala na folo bi fewa ako ala kirama ما في بني سليم قاطبة رجل أفطر مني أقول بني سليم بي قبيلة بي تشتي مية فاندايا كتمنيكا مو فاندايا دي إنو نغورو منيلا أقول نفهم فمتا نغورو منيلا كما ونو أقول فاندايا دي إمبلا دوسو يلا بني سليم بي تشتي مية فاندايا كتمنيكا أكيلي كوفو كرا مين بي هيري كادوني بي أنا كرا يكاندو ربي لأصحابه أكسابوما ko min yo me fo mesuru kono aslamo ay ndi alama o nyogo minum be fo amma minum ba almama minum ba fo sita luma folu yere la koy karamo minum ba fo sita luma dam no yere la koy adam ne na wakati minum na olamme kera ikanto ni ndo aka saba o sigilema ako otu ako nga saba o mbanyi na awfe aka chaizo aya son mo yu bulo duku mimbe drome kelendi no yu ka don dirham kele mimbe mutukal kelembo kadi mimbe drome fladi uye cheson hatta abtaruhu cheson na faqata ya dabari juba kono ta chara faqala abdurrahman ibn auf warba asr abdurrahman ibn auf fi bekanaka abdurrahman ibn auf ko aka ya rasulullah ya laka kira akoy ko anga cheson mo yu tawbo kadi war mise men ko nyobo ko dinga samina fenwara minge mbo fiye أنا أعطيه ناقة عشراء من مدي ني إكرام دا ناس ودون لسجنا نيامي من كونما دو نيامي مسو كونما فالي منو داما تلحق ولا تلحق نبي جن إتا كادا نابولي نيتا إتا جن غاسرو من نيامي داما نا نيامي ولي كوكي جن من أكي فنا إتا كادا بيسرو ni bolla fen fenye na bolla fen fenye o ta genga ko ala ne bo dama
ala kira kando ala makishin ne maji drama ako qad wasafta ma tu'ti ebe femin di cey masa e o fone ne yo sifli ya rasulullah abdurrahman bin auf qala kira ko nyawme mba fe ala da femin di e ka mango to fonye qala sallallahu alaihi wasallam kira kando ala makishin ne maji drama ako laqad laka naqatun alqiyamah do ala nyame sebi to la kaban min durratin bayda nyame nye lulu kise jema dilale mbode la jawfa akono ka bon qawaimuha min zabrajadin akhdar asenani zabrajadi bagamay wa aynaha min yaqutin ahmar anyaksa fla wa yaqut blimay alayha hawdajun nyame buskile ma koro mo be muso be do bugo mi ngono ibeska kono ni tleti soro ibe nyame koro nyame be katani tleti soro no hawdaji ako do ba koro wa ala la hawdaji as-sundus wal istibraq dara nyem sen dara kuma ba o de fense nembe bugi ngono ibeski minka ako tamurru bika ala sirati al-qiyamah don nyame betbe ni siratika kal barqil khatifin na foy sanyigiru chugo imani sira kora betbe ni siratika comme sanyigiru chugo ni fole saba munu ye sonin kesa be hakili sigira ye femin bo ja ma be femin di ala ma ja gwansante ja am be femin di ala ma gwansante arab ke sonin ba bora ay sonin fe na bilibili soro folo sonin fe na bilibili ye jume ni ma nyini ngara ko fen jume ba ala bolo nabo di adama de ma minka bo abe ba ko limani ay limani de ka bo sonin fe be na adama de yon soro dron ibe kun fe be kono wa fe be be ima fo ite bonyi ima parce que fo ima boni alay limani de ba to ni adama de mbo donc afo ala ka boni fe be wa fo se ka ne soro na ala mason arab ka hera batigi borasa abole ala kana fe fatalaqahu alf arabiyyin ani cheba kelen kumbena o fene bulama doye ole jama fara nyonga kum na ala kana kama kwa na lembe abe ko luka jo neni mo be ka bolu ka dongo do bo ka joboto bala ka ta fara salama ka ko minyo ke ko lu bito tikila ma segere u bita tikifa olu kundale madine ka oni banu sulemi chayin fene botola benembe here chaman babulo anaba abaka nyame ka filin chaman babulo war chaman babulo anu kumbena o chebba kele akilingen bebe soka mpambu bulo aku makaina turidun au vitamin ukun nuridu hada alladhi yakdhibu wa yaz'am annahu nabiyyun am bita chayin segere mami mengalu ndikala mawiye abeka kuna kuma fokali na bajumaye arabke bugula mo yi kan do luma folos akosana ngata roja nebe min fayat lumajo ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah nebe shari'a maratani allah ta'ala te wa mishari'a sabata ya kadu muhammadu ya laka chidende uko che dafale mbora on fa aye sura ke faraka nalo mo kawa sabata ako efere ayi sura ke faraka nalo mo ka hadathahum bi hadithin ako amane sura ka faraka nalo mo ka ne kiende ye kiende jumenye ako ne monane ne mbora senye ndigirana fo itembolo ninga demba ya bina mindo nyinga kala kiseta aninga kala forogo kabo ka kuno sigare mita donso yake mimna min soro bida kanga balwe netara nya kuno be yala mafoye fon na to na ngoro ni kilendal na ngonte nga kala kisela kinila ndi har berela kinila nyi ngoro yimne ye koroni yimne to mami ye koroni nyabla nga forogo kono nyenkunda tu ko naka nana at Muhammad skile sura ka jama chero ndimine mbaba koro parce que fa na dimi me na kile ana ubeka nga jola goshiri mingefla ani islam era ka gone fere niye min dimi sabaye nsama kana sama nana skile na ngoye cheo ngon nendigo muso ma nyon soro nendiki shila mi mengalo de katebeka akoma sani kapma mumbife mek nebe ka mi fe to la me folo naso nyengalo de galaye akonye mbulu do ngafuro kono kanga koro boka fla koro ngone so foni ni goro ni sona akoma kodi koro sona ebe sonwa ay koro nyininga koro e kuma fona nyana bi kabna ala inda madri ka nyogo men lola nunga ko koro kwa e kuma fona nyanya nabi kabna ala inda madri ka kuma nyogo men lola
abeka fo kwa ya fo kan jumana kwa ma fo koro kana ma fo warakana aya fo arabu kan jeli de la asigina na kira koro mi fo kirai ninga ko be jeni batu koro ko alladhi fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari adhabuhu masami ngal la rushbe sangulula aka fanga be du koloka aka ay sera tige boli baji kono aka hina ba ka aljina kono aka fununa ka la zabe jahannama kono ko koro len foko ko atlalo la madaw ma koro yininga ko yala ale jeni ko koro ka ma ko dambe bele jile maka chide ne yi no yom beti me baga de yi ako ma kishira ki otanya ka nyani laharanya ni mamin sonila ma takiya ka nyana lahara cheni mami yengalo ndega ko koro yen fo ko kamino fi kira ne da ko ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ako wanye fe mada adama dinga kuma to yefiu ayin kala fatiha la kan kala qulu wallahu la ay awya kana kuma cha ma kan na bongono akuma ka kana kuma cha ne ma o kan na tabo ne kono ala kana ya fa ka wate bo kono ma do be ul time mengon kile do be ni wala sebe na demisen do be ni asebe ko ni afu ye shinya flasba ol ba do ta shinya wolon bla do be do mo hakil tekele nu do ko ne shinya mo gansoro ol ba do ta shinya binani nu se ni qur'ane wala sebe ka wala taybulo ka kolo shimini bulo imana shinya kelenge be kolo shikse kelembla imana ke kema da fara to basura dursiri ikuna na sura na la ida dursi kama o min ba gele yasa qur'ane be dursi to kuna ñogoñe minum boole me ñogon fe o chaman ba kono o di hakil to lu de la sa o de mo singa no fe de misen do ba durisi sa saba do ba durisi sa nduru do ba durisi sa wulonvla qur'ane be ba be durisi do ba be durisi sa saba kono do ba durisi sa nani do ba be durisi sa nduru katla sa katanye ni ko so sa ka nye don harfu ni lifu mana kero mi ni be flolula olu de nye don ni rosa kuma bode no sengen bode la tuma minini fora nunu nye minge olu yere fana ko sisanza yere ka segin awnye angata muhammadu sigare sangoni ma fuko la ilaha illa allah muhammadu rasulullah wa kundi iyala maka tawla je aywa akon ne koni cheka kuma minane na sada ngasi muhammadu ne ko la ilaha illa allah muhammadu rasulullah chei kundi iyala maka tawla je o fole tobbe ko nebe ke kuchomi angu mede no famu takale nini fora gay la ilaha illallah muhammadu rasulullah sabati o ko abla che ko ne ga talma ko anga sigi che segara noye on ala kira segare ni che bakele on ale minge ko ala kira ani ambal maken bena ay ka bako min kira nyana ayala kala awnye wa awnye limaniara anna nga limania kura ye bolo am femben flani am be ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah otuma kira murna bi amrika ni ya maruka min bi bolo an ba nyini fe ikai osira do angoro faqala sallallahu alaihi wasallam ala kira ikando al makshini majidama akunu tahta rayati khalid ibn walid akon jena ay taka sosire ay khaldu wele kono ne ikanu nun farika cheka ikantere manke dinunye chede munun bi bolo inu ka keleke nyonfe koro e ni kabako bare dawma yaro koro ala e kabako mindi koro yarama ale ate jimi kele koro abe sanke ma wolom la soro shiye fana chaara noy koro tlebinani abe nyengene min do toningo kele tlebinani ale fe dan fen to be ni korla nyimbe bro koro nyinde bro ngabada koro atlamo ninde koro ye ni limaniya nati ala kira yaro min kele sa koro nana ke ni dumuni arabu be koro fe no ye dumuni la na be koro to bile mba sanfe kira ta du abe dumuni kon dunga sa te koro nyira dum o ya nyininga ako haram te de ako ashire ranye ashire min sabati nye odrondo saba do ka ko ay kibe ibaso be nyigala yara de ko be te nyig do fenfe koro duni me ben fo eta duni na koro abe fambi wolon vla de da fambi wolon vla abo de da afani ntuga fam boile menyon fe koro na dona wo ko na be me na me na dibila anyebe abe bo asoro nye da mande abi da yoro la flo ki nye chorin tlela katlefle na yo ke nye da be ja doni olo koro ni sabatilike ala kiraye ala makshin na majidama
o ya mina ka ba Abdullah ibn Abbas ma o ko ala kirama ko ela koro haram ya lendo de wa ako mako ai ako ama haram ya de ako koro kuntene ka jamana ko jamana mo ka fenye ako nini menyiga la doni o de koso menyiga la doni nga jamana fente minke menyiga la doni o de koso anana abi dauda ka hadisa la ala kira sallallahu alaihi wasallam aye don la do yen koro flamne kono kan goro flying ku jini kusube kumo ka ko kula kira ya yero mikro bazaka aya dayitu minge Khalid ibn Walid kan dama ko ala kira akona ko de nyebela enyi ne mesu ko inade ako manyiga la onte nyigi ndumunna koro duni mebe aya dungasa ne de ka dumuninte mi kira yi bala ko ashere yaraye okoso islamo ni kaba ko doye ni ala ye minke ala kira ye ni ngoro kera asabu ye islamo kaba ko munun kera kira ye aka chafu kata sa dana parce que donola ala kira bora aka so abe sirafa abita abalalaka wele kame ama wele kambo yorodon ayi kumulo korota ayi to konoye ayi konoye kodo kumana fe kodo na ale fanta ale fan kodo yota kodo fala kirai kila sigara waro be ka do ngono ka jingalke demisen jume tara kono fanta ni yoro masinela aso saba demisen meno me kono fanta ke afo ago yake munyo ko make fo ye fo ko nanai onan fai ku yata yoro mitabla noro demisen tara kata fambla noro la noro kila ni sahaba usikilize kono na turuchi kuna akashira atlara katuruche akashira atara kila ko sahaba makoela ko kono min na koela ko ay min fo ayamewa ko ay ko ala na kakira de bodo ako amanna duo kenye ale famin kuntara ko aya fanye ay duo kenye ako ala kana lazabo sanfe kajinga mantonga akwa duo kenye ko ala kana lazabo duwolo jukoro kanga mantonga halakinai ko kono nye oni duo de kenye sawo ni ne kera koro kakisai ani sabaw ni menumbe nu kundo ne islamiyya la don ne islamiyya damine tuma de ayasoro magan tebena madina sigi de damine nasa ayasoro lansaru olu commencer le meka chaya muhajirina menumbe ni manga ya blinga skolu dala olu menumbe maganu sira ka bo olu do nana ala kirana fe sidna umaru kumbola ne kisa inkera alesikilenyana bo ode torasa islamiyya tora gajiri atora abejidi fo kele na se ko tabu kele sabaw kira ye chibla kata fo muso ye sokono ko islamiyya bada ta kele kayoro la kele nu amusaka kacha kele te ye musaka ko kele ke dombe de bani musaka mi ko beki sebla muso sorla islamiyya muso la masiri min b'u bolo ni a pɛmɛ sanu caka dilalen b'u bolo a dɔw y'u ta siri musɔrɔ la k'a di maa ma ka n'a di ala kira ma k'a ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'a ye min se ye wari min ye o nana n'o ye Seydina Abubakari o taara a ka so wari min bɛɛ b'a fɛ a y'a bɛɛ ta ka na n'a ye ka n'a di ko ala kira k'a ka diinɛ dɛmɛ n'a ye kira y'a ɲininka k'i ye mun to sokɔnɔmɔgɔw bolo ko n ye ala ni kira to ye Seydina Umaru o taara a ka so o ye wari tila fila ye tila kelen a y'o to yan nana tila kelen ye ka n'o di ala kira ma ko ka diinɛ dɛmɛ n'a ye Seydina Abdurahman ibn Awf a ye ɲaamɛ mankutu fɔ min ye o taara a ka so a don mutukali ba naani de b'a fɛ yen a y'a tila fila ye ba segin de tun b'a filɛ a y'a tila fila ye a nana ni ba naani ye k'o di ala kira ma k'a k'o kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ko tilancɛ tora kira ye duwawu ko i ye min di ala ma ala ka barika don o la ala m'a minɛ na i ye min to so ala ka barika don o la Seydina Usman o nana ni ɲaamɛ 900 ye ka n'a di ko k'a di silamɛw ma u ka kɛlɛ k'a kɔrɔ a nana ni so 100 ye k'a di
mo ka yele okoro kata so kemi abena kereke do nyame keme kononton abena afala munjuru dafalendo kana na ko blakata kele bora kele islamina kele gele yaro baba ko jeshul usra وبقى غزوة تبوك ما من النو يسرى من النو بتا في ذنب به التاني فلالا سلامة دو تورا كلكو ساليا كسو دو تورا كلكو نافيا كسو ما سمعت على كلام نافي وبسرى فكتا سجن سرى رودرا جي من بوبلو جي بانا ويجيني من نو جليا كو جو وبين يامي فقا كافرو بشي nu ya furu bishi jimin bo kono obo ke furu kono ka dlo na sumana oba fi kikin yetu ko kami o jisumalen sumayen gadda ibien kan ikana samina wa bagan kono furu bole o bishile jimin bo la ki ko mi nu yeri beke mun goso dine ala koso o dine kolole me ka dawma ka nga ke dron o liye seli minge ko ngo seli ke dobe ka foko seli ta kum fena yi asamo sungolo setofle nina do bitale me kele yoro la do kumbe shuna unafe fene ubedi senga mbadembe la anase nyame kele mugo tambe nyogon koro bla nyame kele nkoro ebe yele ka wakati ke ne senga na ebe jigi ne wakati ke ne lafiya ebe jigi ma wore be yele o wakati ke no lafiya ebe jigi ma wore be yele che tanya me kele mba obolo uye balo be yoro mutara laje ntamaro mintora ntamaro mancha uyake chetan ko je ntamaro kisekele na ntamaro dingile matanga je ntamaro dingile na ayara ase chichili bon na chichira dale mime blayin woro tesorala uyake ka abedi doma eba blida imana blida bi idake ka koloba ni akoloba tima miti mono ko ne bokunu eba boka de do infenema abto munun na sari ngata ase labama mimbe to koloka otebere okolo beto da obuto ka idala ma no e daji mbe ka bo abo kunu obise ka dot nya asonga minokola minogwana sengwana sedna bakari nya bala ala kila tuna foifo alai nyode na ko ka fen kissa bake barisera ka ko gwanu la nabila musa ya ala wele mi kono ntuluma jiginoka dino no jiginoka nabila musa ya munye ala kila karafe foi aka manton doni baga doni musa on de be kadrala ala kira ka manton doni baga ska abu hamid al-ghazali kira yo anni sedna musa de ke kadra kile ala kira dayo sabo segen boyane sedna baga na ala kira kira ako ceo ako ala kile me ka dil nan ko do ina che fendo be ayi dilola ni ya fa e dura boke o del na fami mbini ala che tani na ala fesa ka jidi mo mo sengana mi no fede ay sedna bagla ko la ko de ka de wa jamai ube hine be ala krala hine façon fly ka hine mala abe sengana ka bola ka hine mala ani ala chekanya ni be hine ma ya danchila kwa na ala chekanya o hine kechuoni ni kungoto na hine kechuo tekele ma ya danjita ibo okoronde kado ani ala kutako uche ka sengandaka abe ala do kono abe singa kata adama ala kala tadaba kunkunyoye aba fe ka parce que ni fara dura be yada na yada dura abe murti fe folo mo alay farawana be amala wele gwansan fa sur hera chalet mami ala wele obeke tumami yada dinana ala kala kumeni minge o ke kunya ka sababu ku kulo ku ladabu kunyima o se bato minunge o ka do ala be o be bato minge isengene e bato minge kungoto o do o jabi ka telinga temi falentaka ma kungoto ani ma sengene ma be jigilati kono nay ala welola ani mi hakil la sikelo tata kelen fiu ala kara bode don ako sedna bakal ma ko la ko jina le o de kadewa ako kadne ako minute ak ma fuka singa aka dobo ko junumuna parce que suran kelen ngono ibnu de lamme ala ko ma kana li ahli al madinati wa man hawlahum من العرب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نسب ولا مخمسة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين أكاتب مدينة سيباوي أني ما من نبو كرفة bula mola oluka to kele kofe
alakira taale me kɛlɛ min na olu k'i bangatɔw la a man kan u ye u ka hɛrɛ ka n'u ni ye ka tɛmɛ alakira kan alakira ni de kan ka bila u ni sanfɛ a ko ɲini fɔ ka da kun jumɛn kan ni silamɛkɛ n'i bɛ ala ko kan k'a baara kɛ kɔngɔ min b'i sɔrɔ sɛgɛn min b'i sɔrɔ minɔgɔ min b'i sɔrɔ ala ko sira fɛ walima i sen bɛ da yɔrɔ minnu kan kalakisɛ minnu kan bi min kan o kelen o kelen nin kelen kelen bɛɛ bɛ se baara ɲuman ye i ye i mana jugu faga hɛrɛ ni jugu ye i jogin hɛrɛ nin bɛɛ ye baara ɲuman de sɛbɛntɔ i ye nin kama kira y'a dabɔ silamɛw baraji ka se ka caya a ko k'a kun y'a dabɔ nin de kama silamɛkɛ bɛ sɛgɛn o sɛgɛn sɔrɔ ala ko la o de y'a to sun baraji cayara ka tɛmɛ alabato caman kan sun baraji maa si t'a di sunna ma ala yɛrɛ kɔ malika t'a sara hakɛ dɔn kira t'a da dɔn ala dɔrɔn de b'a hakɛ dɔn olu ta ni sunnaw sara bɛ di a bɛ ton de f'i yɛrɛ ka fɔ k'a tuta ko nin bɛ n bɔ minnu bɛ su sunkalo setɔ dun filɛ an k'o fɔ aw ye sun ye sɛgɛn ye ala tɛ sɔrɔ fiyewu f'i ka sɛgɛn ala tɛ koba kɛ maa ye fiyewu f'i ka koba dɔ ale ala ye walima i ka koba dɔ muɲu a ye n'i ye koba k'a ye a bɛ koba d'i ma n'i ye koba muɲu a ye a bɛ koba k'i ye a ko Sedina Abubakar ma ko ji nali de ka di ye k'o de ka d'ale ye o yɔrɔ bɛɛ a y'i bolo fila kɔrɔta a ye seliji di yan o b'anw de ma a ye dɔn ka seliji ta n ka don haliwa la walima a don ta o b'anw de ma o tɛ ala kɛra ma ale ni ala cɛ direct don a y'i bolo kɔrɔta yɔrɔ min kɔrɔ kan a kɛra komi i ye bisantigi bila sanfin nɔfɛ kabasɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kunɛ kɔrɔ kabasɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ a n'a ka kulu a n'a ka ji jigin si ma kɔrɔya si ye ka ji jigin mɔgɔw kɛra komi jiwoyo bɛ taa n'u ye u k'u ka forokow fa jiw la hakiliw ka segin tuma min na ni ji tigɛra kɛlɛ wulila tuma u y'a lajɛ kɛlɛ kun bɛ kɛnɛ min kan ji ma tɛmɛ yen kan ji danna ye nin kɛra kabako ye ala kɛra ka weleli la o ma k'a kabako bɛɛ ye sani k'u se dɔ nana fɔ a ye a bɛ minnu bila ka taa kɛlɛ ɲɛfɛ yɔrɔ ni kɛlɛ bɛ kɛ dɔw de bɛ bila ka taa ɲɛfɛla lajɛ fɔlɔ éclairage minnu o dɔ taara ka segin ka na fɔ a ye a ko an bɛna taa Taboki ko an jigi dalen bɛ kɔ min kan an ɲɛ n'o ye Taboki kɔ ye ko a ji man ca dɛ ko ji ncinin de b'a la ni so 100 minna dɔrɔn a banna ji bɛ ja kira doni maa min bɛ ɲɔgɔn a bɛ ba 30 bɔ sotigi ni ɲaamɛtigi ko ni so 100 dɔrɔn minna ko ji bɛ ban kira ye a ye cɛ dɔ wele ka kalakisɛ dɔw ma a ko taa joona ni i ka taa bɛɛ kɔn i ka don kɔ kɔnɔ ka sa i yɛrɛ hakili la yɔrɔ min y'a duma yɔrɔ ye i ka kalakisɛ in turu ye sani ka na a y'a fɔ kɛlɛ bɛɛ ye an bɛna se kɔda la maa si kana jigin ji la fɔlɔ fo k'a tɔn ka se maa si kana jigin ji la fo k'a tɔn ka se ala kɛra ni sahabaw a ye min ci o taara kalakisɛ turu kɔrɔ sani kira ka na nana se min kɛ bɛɛ jiginna kɔda la bɛɛ bɛ ka yamaru ma kɔnɔ Fatumatu ka bajo a jiginna ka taama kana se kɔ la a y'a tɛgɛ fila ko siri ta cogo la ka ji k'a da kɔnɔ k'a kucukucu k'a tu ji la ka ji k'a da kɔnɔ k'a tu ji la a kɛra komi i ye worobinɛ poyi ni worobinɛ bɛ yen n'a worobinɛ ju sɔgɔra a ji y'o poyi cogo min ji nana kɛ ka kɔ fa i kɔrɔ yɔrɔnin kelen yɔrɔ ni ji woyo bɛ na o ni buuru bɛ na ji duruntilen don nin ji ɲɛma dɔlen de nana ji ɲɛma dɔlen sera sabaw ma tuma min sabaw ye a bɔra sa a ko ni min ka di min ye k'u k'o kɛ bɛɛ jiginna k'u ka forokow fa k'u ko u sɛgɛnnenba kun don u y'u ko ka jiw min ka bɔ ka tila ka na segin tun ka n'i ko ka tila ka bɔ k'i da k'u lafiɲɛ bɔ o bɔra ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ala y'a kɛ u ni kɛlɛ ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ min bɛ tiɲɛni k'o ye a tila ka segin ka na ka taa Madinɛ ninnu de tɔgɔ ko kabakow o kabakow a bɛ fɔ mumini de ye a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan ka da i bɛ diinɛ min kan a bɛɛ kɛra jumɛn kɔsɔn la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛɛ kɛra jumɛn kɔsɔn diinɛ ye jɛni ye ala kelebanciya ye jumɛn ye ka ala dɔn ko ale de ye masa ye a y'i bila baara min na n'a ka lɛri sera i k'a ta kɛ e k'i ta to yen ninnu de ye kabakow ye minnu kɛra ka silamɛw ka limaniya jidi k'a sɔn sɛbɛntiya la ka barika don silamɛkɛ ka baara la o kabako don la nana ni Jabir ya alakira wele Jabir bin Abdullah tuma min na ni ma a bɛɛ jihadi mana na tuma min ŋaniyaw de bɛ wuli ka na kɛlɛ alakira kaba sahabaw kama kabakow bɛ yɛlɛma u la o tuma de koronin tigi nana ni juguya de alakira sɛgɛrɛ
ngasa juguya bana ni ala kira nyon ye minke mu'min silabe ke dafale doni ma kan ngikete de ni ma wulla ni juguya kan sigare annege fa ka singa be boy fetma aka sura bi fe ka beka o de to ko doni ma ale na ye nene ya nene ale ye nene ya nene otuma ebe femi kunga ale bo do soro don ano be boywa ano te boyo na ye nene ba negende iba nege ngasa ibi ka kinyaka ni toran nege na be farika o Jabir bin Abdullah mamina ni ghazwatil ahzabi magan jamana kafiri be yahudiya min be jo batola min be jo façon ça o bato ba fem be o lu de be farla nyonga ko kata silamaya fa ka to abamuna ngora madine kafiri ma bata fara nyonga o bina sabo segere madine kono o do mami batito ma ba sabaka o dugula mo kera mo minun na lembe kana fara ala kira ko lubala kira tu kalama o yella benga mami kafiri minun do be no no keleme ka laydu yina ala kira fe o do bora kalama o leso tugo wuli kana fa ala kira ni be minga kede kafiri be nyon fara nyonga ko bina silamaya shilatunu ala kira sabo fara nyonga kanga labe mingi o yugal labenge ale aka hakilina fo aka hakilina fo ko be kala ken jodla atlale sabo ya ni ko ye min fo ni qur'ani wahyido wa nala ya fi kika fanya wal makale plando ako wahite ko kala plano o ko ni kala plano anda do robola ni ala ka kuma kando anda do rotola o do so mumini nyumanta edisida qur'ani aya jelila mumini nyumanta edisida hadisa jelena ako ni hadis ni wahite ka ba fi e raka hakilina do o tuma hakilina mi ma ambulo kala plana oni tay de kele ko go ta fo yu ta fo ako moranta ka tay ni kay ko ka dingase ka do ni jugoche o dingam be se ngado ala no jugoche sa o bora ka madina bella min jugo bo stra min fe ka ko kumbe ka dinga hake min se o yake nongo ya binani nani o be diche tama o be nongo ya binani metri muga o bo suma ko diche tama au ko se ama suma ka di ko ayere be sigide aya suma ka duma ayere niro ani do gera ale re faru kan gake o do ko so na fara ko misiri barabe ikana ke muri baye kibiti sigi so kono kite boka tola boy ka tola de wal man na fara ko kaburu barabe kani yere ke ma bayo ma boy ka ta fengo fet ala ka dan